Manji hina la tɔgɔ ye hina masa ne masa hinɛbaga an bɛ bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ kɔnɔ farafin kan mɛn b'a bɛɛ lajɛlen ma min b'i yɛrɛ fɛ wala balimakɛ Bayini Konate don an ka n y'a fɔ cogo min an ka kan min an y'a bɔ bamanankan kama o kan kalanni sira o de nin o tuma na filɛ nin ni alifabe maa de ye min a o ye maa ye min i mi mɛ me mu mo mɔ wala nin ni nin sɛbɛncogo bɛɛ ye kelen nin ye sɛbɛncogo fila de n'i ye nin dɔn ka nin dɔn n'i y'a sɛbɛnlen ta dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ kuma mago bɛ a bɛɛ mago bɛ fɛn kelen na o la a sɛbɛnlen filɛ yan ko maraga maraga k'o ye sɛ dɔ ye maraga ye anw ka jɔn de anw maninkaw ka jɔn wala a sɛbɛnlen filɛ yan ko maninfin ni ne ye maninfin ye n'a fɔ adamadenya se ka fɔ dɔ ma se ka fɔ a ma maninfin a sɛbɛnlen filɛ yan ko maninka Allahu akbar nin ye mandenka ye mandenka o tuma na n'an bɔr'o la sisan an bɛna yan an bɛna na min ka so de la sisan nin ye sɛbɛnni ye ko miniyan nin sɛbɛnlen ye ko miniyanba an ka kɛ ne nin ye walasa a bɛ faamuya nin sɛbɛnlen filɛ ko miniyanba m'a faamuya nin sɛbɛnlen don ko miiriya nin ye min ye nin ye ri ye nin ye ya ye miiriya ka miiriya ka fɛn dɔ bɔ i n'a fɔ ne ye nin sɛbɛnni miiriya ka bɔ hakili la cogo min na miiriya nin sɛbɛnlen filɛ ko misiri Allahu akbar nin sɛbɛnlen filɛ ko misɛman fɛn min ka dɔgɔ wala n'an bɔra min na an bɛna mɛn la sisan nin sɛbɛnlen filɛ ko mɛlɛkɛ bɛɛ b'o dɔn nin sɛbɛnlen filɛ ko mɛni ye jiranbɛri de ye dɔw b'a fɔ ko mɛri mɛ anw ye jɛnɛkaw de an ka bamanankan na b'a fɔ ko mɛni wala donc n y'a sɛbɛn ni an yɛrɛ ka bamanankan cogo ye mɛni nin ye mɛni ye mɛni cɛ mɛni muso mɛni den Allahu akbar wala an mana bɔ o la sisan an bɛna se mɛkɔ ale ye sɛnɛfɔkan de ye sɛnɛfɔ dɔ b'an fɛ yan ale y'o mot di et puis an y'o sɛbɛn mɛkɔ o ye sɛnɛfɔkan ye maintenant sisan mere misi dɔ b'a wele ko mere wala mere nin sɛbɛnlen don ko meku fɛn dɔ bɛ yen yiri dɔ b'a fɔ ko meku wala meku fara meku bulu wala nin y'an bɔlen ye me ka so an bɛna don mu ka so wala nin y'a ye a sɛbɛnlen filɛ ko muru an b'a faamuya nin sɛbɛnlen don ko muru nin sɛbɛnlen don mumuni o ye mɔgɔ tɔgɔ de ye mumuni nin ye muso ye tari m'a faamu nin sɛbɛnlen don musoya Allahu akbar nin sɛbɛnlen don ko musokɔrɔba dɔw ko baliku o tuma na n'an bɔra yen an bɛna se mo de ma sisan nin sɛbɛnlen don ko moto nin sɛbɛnlen don motoba nin sɛbɛnlen don mobili nin sɛbɛnlen don mobiliba n'an bɔra mo la sisan an bɛna don alifabe mɔ de la sisan mɔ nin sɛbɛnlen don ko mɔgɔ nin sɛbɛnlen don ko mɔgɔ caman nin sɛbɛnlen don ko mɔgɔ fila nin sɛbɛnlen don ko mɔgɔ saba o tuma na o balimakɛ Bayini Konate n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye maa min bɛna nin video ye a b'a aimer k'a partager ala ka hɛrɛ suru ne n'aw bɛɛ lajɛlen kan voyelle 7 de filɛ sanfɛ komi aw m'o ye k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ